بسم الله. سورة آل عمران مدنية وآياتها 200 نزلت بعد الأنفال. آيان فلان كان يقول موقعان يجاندوا ni ala imrana suran ale qur'ana suran sabana de tartibula bisegini konondona de don jigini na ayan keme flado kelema ba sabani keme duru ni sabado harafu batan nani ani keme woro an duru do a jiginyoro oye madina de afwa mako ala imran. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. الله أعلم بمراده بذلك. الله على دباك لني جون جون دوني. parce que ala ye qur'ana aya do fo ko dama o mo kamwe o mana bangalen do keneka nga do wero dama ulu mana dabirle do نأخذ سرها من قائلها أمبي أغندو من أفوبالا كم ألا دي أفوباي أمبا من ألا لا مي كفا كروي نيني أي نيني كتابك كودو دي أنا كسيجري يا فهم ألف لام ميم كتابك كودو دو بل يانا أمبا أفوكو ألف لام ميم ألم نشرح يرو لابا أفوكو ألم نشرح nda faru la min yoro la ambu kala nu to de yanno yenna ambu jati de fu nam allah ta'ala la ilaha foiti badu jenga illa huwa walide al hayyu alede masanyana mai qayyum alede jobaye na yere fimbela jilen lone minale fana nazal kitaba ay kitabu jigin alayka ima lamini ga ni cin musaddiqan halaka ni cin tiya badu lima fenye membe anye kurlala wa za tawreta asgaru kumani kelende na fenve kumana ni kelende obe cin tiya ani sabatilo cin tiya ngalo ye ka kumani kebali nam wa tawreta ay gida ay tawreta jigin ani lenjila min qabl nunti arabu kanye tawreta we abarani kande lenjila we siriyani ka ibn zaponi kande lenjila woni arabu kante mais comme arabu ba weleta on fana ba weletenu o daga foke be lafuzin korofo ke ba ta'aribu ko ni bi yere nyana jenai tawreta o bi faraka bo menendema kamene aha warra zandu dirgati menena ne biredi charo wako wariya zandu amenena tawreta en farala gabola na so bi yere nyana jenne loy o de loy yede abarani kande do voilà l'injil fana o fara bo chwala nam min qablu aye ajigin ka gonunye kanani bae linnasi mawye aye faramvansia jigi bari na fara ko faramvansia doron ikado ka foko fonyo debe alhaqu wal batil alhuda wad dalal الرضا والغضب. Vous savez, fla de bingwa limaniya ani ban et Quran de be o franfasien olu nyonche nam et batu ani kuta et différence de nimbla jele nyonche ko franfasien ka bo nyoma min degere mi ko doma afo de mako furqan parce que mo ko be franfasien la wati dola hal ni fenna falen bi yoro ibulo ni ta yoro don ika do ga fuko aba yi ba ko be français la nam nam innal ladina mu'minun kafaru no do kafirara ayatillah
نالك آيوي لهم عذاب يانغتا بولوي شديد من غاغلي والله الله تعالى عزيز يغلب لمسد منا سي مسد انتقام تاجر سرادون جدو إن الله الله تعالى لا يخفى شيء فوشتي دوغو عليه alala في الأرض duguma la ولا في السماء wala sangolo fanana هو الذي min kulliyin wa juz'iyyin afin mbakurumba ana detayele afoy dugulin tialala bebe kenekan ala bolo sangolo ti sangolo dugo kabalama dugolo ti dugolo dugo kabama hijawuti do ala ni fin aga yetawche nam هو الذي ala de masai يسافركم na be aw ga sawrawda بالأرhام abad de bewula كيف cogoyala يشاء wayaja لا إله aladi danvinda abba kono cogo mana ja ka dege ce o be ala de bolo ka ke muso ye o be ala de bolo ka farikolo jɛya o be ala de bolo ka ke fiman ye o be ala de bolo hakaza ka den yɛrɛ ka ɲuman bɔ sunfɛnw dafalen o de ka ca ka adamaden bɔ sawiyan a dali ka dalakɛɲɛ o de ka ca mɛ tuma dɔ la kelen kelen bɛ bɔ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ cun i b'a sɔrɔ defo dɔ bɛ dɔ la o fana bɛ kɛ tuma dɔ la mɛ i b'a sɔrɔ ala bɛ ka danfɛn dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ defo bɛ a la dacogo yɛrɛ la nka mɛ a b'a ka muhimma di i bɛ a bɛ jɔ jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min bɛ mɔgɔw kabakoya maa fiɲɛma joli joli dɔ n'olu ye kow kɛ ni maa fiɲɛtanw dɛsɛra k'o kɛ o ka ca o de ko sa ko kafa sa cogo min mana ja naam لا إله tiɲɛ batuma tɛ إلا هو fo ale de العزيز ale de se masaya ka fanga la الحكيم ale de ka kiri bɛnnen da ka baara la هو الذي Allahu inde masa ye أنزل الكتاب n'a ye kitabu jigin عليك e Mahamadu Lamini ka منه ka bɔ Allahu Taala ɲɔrɔ آيات mahabata bɛ minnu de la ayi bisimila ayi tafsir cogo in faamu parce que an bɛ ka tafsir kɛ ni fɛn wasi de ayatun ayanw dɔ محكمات waya ninnu kiri bɛnnen do هن waya ninnu أم الكتاب olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan de kitabu ba ye وأخر bari a m'a fɔ ummahatul kitab a ko ummul kitab hunna o ye jama ye ummu o ye kelen ye mun y'o kɛ ça fait a madlulu ye kelen de ye quoi k'a fɔ ko muhkamatu ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye kitabu sinsinlan o tɛ dɛ o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan de ye kitabu sinsinlan ye bon ayatul muhkamatu ye jumɛn ye lusulutigiw bolo aya min ni nasul kitabi quoi na nesi yɛrɛ la a tɛ mako tɛ taawilu la a mako tɛ fɛn wɛrɛ la wasariqu wasariqatu faqtahu aydiyahuma sonikɛla cɛman ani sonikɛla musoman a y'u fila bolow tigɛ nin de ye muhkamu ye a kiri bangalen don a ɲɛ dɔnnen don arabukan jɛlen don mana foyi dogolen t'a la bon olu n'a ɲɔgɔnnaw nana yalasa an na baara kɛ n'u ye ayatul muhkamatu ninnu nana de ko an ka baara kɛ ni u ye o de kosa ko kitabu yɛrɛ baju ye olu de ye kitabu yɛrɛ sinsinlen bɛ olu de kan adamadenya yɛrɛ ka baara sinsinlen bɛ kuranɛ ka ayatul muhkamatu ninnu de kan awɔ nam وأخر ani dɔ wɛrɛw متشابهات olu maanaw bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ فأما an الذين b'a fɔ ko ɲaamilen don u bɛ ɲaami faamuyalikɛla bolo dɔ b'a faamu nin faamu cogo la dɔ bɛ taa faamu cogo wɛrɛ la min n'o tɛ kelen ye i y'a faamu o ka ca kuranɛ kɔnɔ nin b'a faamu tan nin b'a faamu nin faamu cogo wɛrɛ la min n'o tɛ kelen ye o ye kelen ye filanan kuranɛ aya minnu ye muhkamatu ye aya wɛrɛw bɛ na minnu bɛ ɲini ka toucher olu la ka e bɛ min dɔn muhkamatu ninnu na
ka otise ka bi bolo doni donc il faut ma ko mutashabihat nam amma alladhina amma mu'minun fi qulubihim zayghun ni jengen bolu dusgunna yattabi'una ma ulu be fembatu tashabaha ni obora nyon fe minhu kaminola ibtigha'a al-fitnati fitna nyinni gama wa ibtigha'a ta'wilihi ani akoro nyinni gama wa ma ya'lam ta'wilahu kasoro masiti akoro don be senga do mimma masito don illa Allah wallahu ta'ala de والراسخون habata be illa Allah habata to gama sito fute abaka sito fube illa Allah kuma joray awo ko akoro jenjon ala de bodo ni ala gogo arrahmanu ala al-arshi tawa amba kalanteno amba fajarte afora jomi amba futi nga aya nyere mutashabahudo mutashabahatu nundun nanam gama lil imani biha la lil amali biha wala muhkamatu de nana lil amali biha ولكن المتشابهات إنما جاءت للإيمان بها ألف لام ميم أمي مفولا أمي اللي منانا يدرو بس ألف لام ميم قرآن دودو نو داون تيجا فولا يا فما بدا كورو جيلين داني لفهم من كورو ما جيدون أكمنا وبورا نجوم في منا أنيام نامبلو كوا كلام فلانا الرحمن على السوا إبن يد الله ibe ona yona hadisi kono ani qur'ana kono nun be mutashabahatu de sab muhkamatu ode lesa kamisiri shaw wa muhkamatu muhkamu yerere foyti ko mala chuko don anyota bonni bolot la la gata yala wala don donc we mutashabahatu ambelli menano e dron andite moko nam الراسخون sendege sabatilon في العلم donina يقولون ulubafo آمنا awli man yara به ni mutashabihun ni kuma bara nano de kamo mutashabihatun nun nana liman ya doron de kamo aw nam كل kelemo kele عند ربنا abela jelembora madero وما يذكر mati hakilin jigini na إلا أولو الألباب wa hakilin yuman jigiude ربنا ya amma لا تزغ قلوبنا igana an dusukun keleko بعد إذ fente menengo هديتنا ni yankana وهب ega sonike لنا anye من لدنك kabuyoro رحمة hinela no e sabatili doniga إنك tigitigi أنت ede الوهاب doni soni chamantigi ربنا ya ndamama إنك tigitigi جامع الناس ede maudala jeli bae ليوم donye لا ريب sikate فيه odoina lila إن الله ala لا يخلف ala الميعاد te laido fonyo إن الذين ala de ilahu ye ala de rabu ye ala de laido fonyo ayi adama denw de bi se ka laido fonyo ya dabongama ibe fenga chuika mintika marako sabu adama denga dese sera ka bo hali ayre ni mboli balle o tabulo ne laido da sini ne beninge ni sarabi dum abibu ama o ne ala ko sini beninge ala bokede adisa foita bali ala bi laidu tawati mi a garantlendo ka foko ay bi laidu minta ko aba lati mi siram fi waqti mi a garantlendo ka fo obise ka ke ne ala bi laidu ta dron o ba sura garantlendo ka foko laidi go bo asrafi o de ko sa ko ala ti laidu fonya o de manin fu bi se ka laidu fonya imma ikhtiyaran aw idtiraran wala ngani flasite se alam ne ala ko go khiyama bina abena na ko mi ni son abuson nam إن الذين nam
أبسك من فهمنا أي ودي إذا وعدت أوفت وإن هي أوعدت فتخلف عادا بابالي بيدو جهنم لا بيدونا أبسك يا فا أبسك يا فا نعم إن الذين ولا يدجوه ما منو كفروا نلو كافرارا لن تغني أموالهم كافرو كنفلو تنفني عنهم كنيوني كابوما ولا أولادهم نافرقو نفني دي كتوردو نيوني كابوما ولو دين أكون نفلو تنفني ولا دين فنادي نفني كابوم كنيوني كابوما من الله كامين عليك اللذابلا شيئا كندولا وأولئك كما وانكتو جوتيكيو ولو تيكي دي تاسما منن دواوي تسما بدادو نمغو من يووي كتابع لفرعون ومي فرعون دنجيو كالادا والذين نما منو قبلهم نو كنوني كذبوا ونقالون تيكيرا بآياتنا ننقايوي فأخذهم الله ألا يؤمنا بذنوبهم نوكا جنوبوي والله الله تعالى شديد العقاب ألاك كل سليكتي قل لكن صلى الله عليه وسلم كم تبرني أبو جومي أكو عليا مالك رلا كفوكو ندي سرانغا مندونغا فويغا فسبا نفلوغا جاولا ونكيل نفلو نوفي كانيو حاسديا نفلو نوفي نيكو كتابو دالوي لمن جومبا منا كابا كروين كابي تلونغي ناي كو ina fale be doni be don ndon diplôme be ne bologoy ande ba dunda de ba dozen ne ba bota kana kede amma ya lam ta'wila illa Allah naam ani ukadoni ka jidi uka fili fambe fi kasoro mamunyi ngala ire nam مولا من كفو الذين موما كفروا ما من كافر يرى ستغلبون وبنا السياولا وبنا يغلبوا وتنصرون وبنا فرانيونغا إلى جهنم كدر جهنم ما بئس المهاد تنزفين شانا قد كان آيات أباد دلوكرا لكم أوي في فئتين جمع كل فلالا التقتا فئة ili tagata jamakulu fila ye ɲɔgɔn kunbeli ɲɔgɔnya badiri dɔnna jamakulu fila u ye u gosira ɲɔgɔn na badiri dɔn olu ka kɛlɛ kun tɛ k'a fɔ k'an bɛ dogo fɛnw kɔfɛ ka marifa ninnu bɔ jitoya kelen n'i ko pan purukuti i bɛ bɔ yen ka taa biri awa bɔre fa cɛncɛn kɔfɛ puludi na buli ka boye ote ulu ta ko nyengwe de mfule ngamba muru fule igamba muru fule ngakala fule ka fule uka kele ku nyore ku ye nyon ko mele wala ne o ke bi mo ye a jadige be do yere bi fule en kele ka damina nam jama kulu do tuqatilu o ba ala ka kelege fi sabilillah ala ka dina kurtalila ukhra lugunye ma keme sabani tani sabani ɲɔgɔnna ye so fila de kun b'u bolo ani nege doloki wɔɔrɔ ani bamuru segin a to fanba kun b'u sen de la to fanba kun b'u sen de la ودر فانتي علي بن ابي طالب لا فين مهاجرنا لانصارو وكن يكمل فلان بي سماني وروي لو قدر فانتي كان سعد بن عباده من انصارو لا وموتان تن نندي ورو اي مهاجرنا وي سيغي وي لانصارو ñoome bi wolof la kum wala nuda na boro la chama kum musidala nam ukhra ni doere kafiratun we kafiri tarawnahum abe kafiru nunye ilayhim u ñona fly salamu ñona fly
nye ka yelila abi ka unye koro ko chana e mana kafiru be islamu ye ku ka chanu ibi islamu be kafiru ye ku ka chanu ye nam Allah ta'ala ala be ma kologiriya na ka demenye na yo kanuni demenye igado tasilibe ofole na disukunyeli dungewe yini dongo kanu masri maye je kanu kuye mako chaman sare mo bi ke nyon da femina o je ko inde no de lahara ko o mambo mawbulo ble chaman be no ibe lahara ko sawra photo do doron yala no te asipasma sigilembe je nyinde ka aw lahara ko to bala asawra bala nga chere la sipasma sigilembe je kan le ka be balawi هي الدنيا تقول بملء فيها هذار من بطشي وفتكي فلا يعركم مني ابتسام فقولي مدهك والفعل مبكي جيكو يا تشكدوني لا يكادو كفو yele miseni nga nawo ndege nga minela nika kuma be mawele nga bara be mawla kaside nam yini dongo kanu yo masire mowe kamini musawla wal banina ani dengewla wal qanatir ani nafulula al muqantarati no farale menyonga nazabi kamini sanuna wal fiddati ani warjela wal khayri ani sola al musawwamati no so nyeda nyumawnye wal ni'ami ani sogono bauna wal harfi ani senege fenna zalika islamon kamira nyonda ndela koy muso ɲɔgɔn ba bolo dɔw bi kele la muso ko nɔfɛ i b'a sɔrɔ fɔlɔ bɛ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa dɔw bɛ diinɛ ko dɔ la nka foyi tɛ nkalon dɔ u ma bɛn muso ko dɔ de kunna u ma ɲɛ o de la u kɛlɛ de tiɲɛ aya o kɔngarasiw ni awa o juguya dabila baliw k'a sɔrɔ ala kelen bɛ ka i ka muso min furu o latigilen bɛ ka kɔn e yɛrɛ dali ye karsa de be karsa furu karsa de ma wala tigelen do na la fe mi latige fo ci ko bali donc ni am zoni ni ma suro ni do ya suro u bana ga de ya dini ma ala ma latige de droit ban o te kele kumbo o te fon ya kumbo do bana bi sanga denge chama me mulo ani fana inde do bi sanga nyo na noy do bi sanga ɲɔgɔn ni nafolo ye ko nin ka nafolo ka ca i ta ye nin de bɛ n bolo nin ye n ta ye nin i b'a sɔrɔ olu fana dɔw ka kɛlɛ yɛrɛ bɛ nafolo ko de nafolo ko mankan de bolila ni ɲɔgɔn cɛ sanu b'o la warijɛ b'o la dɔw fana ala olu jarabi ni so ye so de ka di olu ye kosɛbɛ surtout a ɲuman dɔw ta ye bagan misɛnw dɔw jarabilen bɛ ni o de fana ye dɔw yɛrɛ fana ta ye misi ye misiko kadu dowe kosobe aywa do tay baam se dowe a do tay sene ako anga ofolo belajele zalika ofolo mataul hayat benyana maga damude ad-dunya benyana magun dala surni wallahu te nunun de ko begoy do rebe min denici weni ala ce ka surnya nyona min gadi ala iko kenni ala ki gamin to iko to nam wallahu ala innahu sulma tajinyo nyimam balero mawla mene kafu tika muoma kwela ne ka au kibariwa ni fenye min gafza zalikum kademe aka ofole bela jelenga jannatun anna jabata jugula جنات ماوي وكفس مغودي اتقوا ما منون سرا فلانغا فياني عند ربهم امارو جنات اكو الجنات متلوليا
مدلو دو خبر للذين إيه للذين متعلق بماذا للذين قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات نعم أبغى من هذا كده مسكك قل ما لم نكا فويك مغوما أنبئكم يلا نكا وكباريا بخير نفني من غفصا من ذلكم كتمي أكن نفولين بلا جلينغا جنات أرجنا سو دكفصا نمبي الذين وأرجنا سو بمغوي اتقوا ما منو نيو يريشكو دفلنغ فيولا عند ربهم وبوي أمديرو النار كفلهم ببولي من ذاتها وجكر لالا خالدين دومي بغايو يه فيها الجنة سنن كننا أزواج أني فرمزو مطهرة من سن لمك وحير يلما ورضوان أني جيو چاما من الله كبا الله تعالى يرو الله تعالى بصير يلي بادو بالعباد يجوني الذين ما منو يقولون نولو بافو ربنا يا أما إننا يقادو آمنا لمن يرى فاغفر إيكا يافا لنا أما ذنوبنا أنغا جنوبولا وقنا إيكا أنتنا عذاب النار تسمكا يانغدما الصابرين ولو يسبلي باوي والصادقين أني چين فلاوي والقانتين أني بدلي باوي والمنفقين النفع لباوي والمستغفرين أني يافدلي لوي والسهار أني فجر دوي سيد الله سلامون هكذا فجر دا سو 3-0 واتو كولي يافدلي على في ala yafa nema ikado ka foni duwo da uke wati la ala bajabi su dutla ne duwo do ke ala bajabi nam Allah inde shiriyo bila bombay shahid Allah sababu nuzulha ninyi gidi sabu anna ibrahim kum morifla كمن شام مرولا كنا على كرامة قديمة على رسول الله كنا نكرا يرولا مدينة قال له وكما نسألك عن أمي ينجا كابو فين ورما ليان كبرانوي أمي دايلا أمي تشينتيا على كرا وكاي ينجا وكو أي ينجا لك أو فلك ينجا لك قال له أخبرنا عن أعظم الشهادة وكو أما إكا أم كباريا كابو شيديا ولا بومباما في القرآن قرآن كنو فنزلت آمنا نينصر لك جيجي والكون ufla limanara ale keli kama akabon abi jigin wati mi asro boli keme woro keme saba ani bi woro sake boli keme saba ani bi woro ode kumbe ale kawa gerefe abi bimbina وورد nam فضلها أنه يوم القيامة anana ni ayen fashion zala kafo ayen يجاء بمن كان ubina ni moy ni min kera min batanga فيقول الله ala bafo ama لي هذا عندي deka ni jonye nyoro أو فيه إياه mba dafala يدخلوا عبدي الجنة ayenga jon lado arjene konnana ويدخلونه uba lado من غير سابقة na kasoro nyanga da foy matukon la za foy mako ومن فضلها a façon da do yi أنها تلقى أرقى abe flanga fiya gilinguna من قلب kabada madendu sukuna تنفع من الوسواس abe ma kisi kabo bana do ma bana nye bana jugubai ay fo ma ko waswasu ولذا اختار هذا عارف parce que waswasu na jugara bike hawasu na jugara bike jununu waswasu man bon ni ba fi ki ka kisi kabo waswasu ma ibi to ka shahida Allah kala ka to ka ta kan sagi naam ولذا اختار ode ko son don ke law ya le sugandi قدم الصلاة ko salu labana يقرؤونها wa kala أقبل كل صلاة sali bela jelen no gonina ثم علم أن معناه ko be e ka don ko sharia mana de jele ni negu ani ma jigine de suku naam temena e ka
bismillahi shahidallahu ala shirira annahu kafa ale alayi la ilaha tiɲɛ bato ma foyi tɛ illa ko huwa ale de wal malaikatu ani malikaw siriyara n'o ye ulul ilmi ani dɔnni dunkew fana siriyara n'o ye qa'iman ala kawni ma ni ala ɲɛ jɔbaga ye bil qisti ni tilenya ye la ilaha bato ma foyi tɛ tiɲɛ kan illa ko huwa ala de al azizu ale de se masa ye al hakim ale de ka kiiri bɛnnen do inna dina bato inda allahi ala yɔrɔ al o islam ye silamɛya de ye k'a ta diɲɛ sigila fo diɲɛ wuli واختلف الذين maaw ma fɔ ɲɔgɔn kɔ أوتوا ne ye الكتاب kitabu d'olu ma إلا من بعد ما fo fɛn de tɛmɛnen kɔ جاءهم العلم ni dɔnni nanu ma بغيا ni tawhidi ye u fɔra ɲɔgɔn kɔ bagabantiya de kama بينهم u yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ومن mɔgɔ min يكفر n'o de bɛ kafiriya بآيات ni الله ala ka ayaw ye فإن i الله k'a dɔn ala سريع الحساب ala ka kɔlɔsili ka telin de وإن حاجوك n'u y'i sɔsɔli ɲɔgɔn ya diɲɛ la e k'a fɔ u ma أسلمت ne ye وجهي ɲɛrɛ bakun de لله ala ma ومن maa fana y'a yɛrɛ di ala ma اتبعني n'o tugura ne ko وقل e k'a fɔ للذين mɔgɔw ma أوتوا ni الكتاب kitabu di maa minnu ma والأميين ani kalanbalo n'o ye arabu filankafu ye أسلمتم yala aw fana y'a yɛrɛ di wa فإن أسلموا n'u y'i yɛrɛ di فقد اهتدوا a b'a to u kana na وإن تولوا nka n'u y'u ko di ka bɔ silamɛya ma فإنما البلاغ innama laseli de bɛ عليك e mamuru lamini kan والله ala بصير yeli b'a don ni بالعباد jɔnw ye إن الذين maa minnu يكفرون n'olu bɛ kafiriya بآيات ni الله ala ka ayaw ye ويقتلون n'u bɛ nabi النبيين minnu faga بغير حق n'a ma kɛ ni tiɲɛ ye ويقتلون u الذين bɛ mɔgɔw faga يأمرون minnu bɛ ɲamarali kɛ بالقسط ni tilenya ye من الناس kabini mɔgɔw la وبشرهم yahudiyaw ko ye u ye nabi man bi naani ni saba faga naam maa kɛmɛ ni bi wolonwula y'u bali u y'olu fana faga fo bashiruhum ye k'o ladɔnniya بعذاب ni lazaba ye أليم min tɔɔrɔ ka bɔn أولئك الذين olu de ye mɔgɔw ye حبطت أعمالهم n'u ka baaraw binna في الدنيا diɲɛ kɔnɔ yan nɔ والآخرة ni laara la وما من نصير ni yɔrɔ na ma min nasirina a ma wuli dɛmɛbagaw la لهم o tigilamɔgɔw ye ألم ترى yala mɔgɔw la min ma filɛli kɛ wa إلى الذين kɔtɔrɔ mɔgɔw ma أوتوا نصيبا ni y'olu sɔn ni yɔrɔ la من الكتاب kabini kitabu dɔnni na يدعون u bɛ k'u wele إلى كتاب الله ka taa ala ka kitabu jiginnen ma ليحكم yalasa kitabu in na kiiri tigɛ بينهم u ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na ثم ka segin تولى فريق jamakulu bi yɛlɛma منهم kabini la وهم k'a sɔrɔ olu ko معرضون dibagaw do ذلك a ko min ɲɔ ye بأنهم k'a sababu kɛ olu قالوا yahudiya ninnu mɔgɔ fila de ye jɛnɛya kɛ kabini ka mɔgɔbaw la u nana kiiri kira fɛ yen nɔ ala kira ko ko farala bɔni dɔ u banna u nana n tawrɔ ta ye jaa b'a kɔnɔ ten de naam قالوا u ko أن تمسنا النار tasuma tɛ anw magali ɲɔgɔnya إلا ko أياما donw de la معدودات n'o jajatilen dɔ tile 40 وغرهم ما ha olu mɔkɛw ye turaden batu furancɛ min kɔnɔ k'o tasuma de b'olu jeni naam وغرهم ما fɛn y'u nege في دينهم ka diinɛ la كانوا n'o kɛra يفترون n'o bɛ naam fɛn y'u nege u ka diinɛ la n'o kun bɔ nkalontigɛ وكيف cogo jumɛn de bɛ kɛ olu ka lahala ye إذا جمعناهم tuma min n'an y'o fara ɲɔgɔn kan ليوم dɔn ye لا ريب dɔn ye kɔrɔ dɔn na siga tɛ o فيه dɔn in nali la o ye kiyama dɔn ye ويد كل نفس u ye nin bɛɛ lajɛlen dafa ما fɛn bɛɛ lajɛlen baraji la كسبت n'a y'o baara وهم
ala mɔgɔ ninnu o don donyo de ka dɔ b'u ka ɲuman na wala ka jidili kɛ u ka juguman kan a tuma min ala kira ko sallallahu alaihi wasallam Khandaq siɲɛ dɔn na min tiɲɛna ni Salman al Farsi ka hakilila ye mana kafiru ko ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurur ko ala n'a ka kira ti k'anw layidu ni foyi fo k'an kurasen nkalon kan ayiwa nin sɔrɔ ka jigo de la nin yɔrɔ la naam ذلك أنه حين تهذبت عليه naam حين تهذبت عليه الأحزاب tumami ni kafiri jamakulu ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ala kira kama sallallahu alaihi wasallam سنة 5 من الهجرة o kɛra ala kira ka hijira san 5nan حتى تجمع عليه 10,000 مقاتل kelekɛla 10,000 o de ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan kira kɛlɛli kama وكان المسلمون إذ ذاك نحو 2,000 معه ko silamɛw bɛ faralen ɲɔgɔn kan o waati la u tun bɛ 2,000 ɲɔgɔnna de ye dɔrɔn فاشاروا عليه u ye kɔrɔli kɛ ala kira kan sallallahu alaihi wasallam حفر الخندق ko ka dingɛ siɲɛ yɛrɛ ɲini dingɛ فجعل على كل 10 40 a ذراعا ko kuma na a ye dingɛ in tila an ni ɲɔgɔn cɛ a k'a kɛ nɔngɔɲɔ awa ala kulli 40 ذراعا nɔngɔɲɔ 40 komi na mitɛrɛ 20 o kuma na bɛ ka awa mɔgɔ tan ka jija o la وبينما هم في ذلك tuma kelen jɛ o b'o la إذ ظهرت لهم صخرة عظيمة fara dɔ banganaw ye fara in ka bon kosɛbɛ لا تعمل فيها المئوال awa pika su tɛ ka baara kɛ o fara in na فاقترب من كانت a gɛlɛyara mɔgɔ kan ni fara in bilala o tigilamɔgɔ niyɔrɔ la فاستجاروا برسول الله صلى الله عليه وسلم naam فاستجاروا u ye dɛmɛ ɲini ni ala kira ye sallallahu alaihi wasallam ko kira kan'u dɛmɛ فأخذ صلى الله عليه وسلم المئوال من سلمان ala kira ye pika simina ka bɔ Salman al Farsi bolo وضرب الصخرة الأول مرة a ye fara in gosi siɲɛ fɔlɔ la فخرج منها نور nɔrɔ bɔra kabini fara in na تملا ما بين الأبط o ye fɛn bɛɛ lajɛlen fa min bɛ kulu kɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ فقال أداء لي منها قصور حيرة naam a ko hayratu etasu bangena ne kabini nin gosili na كأنها أنياب الكلاب kana حيرات الكلاب أنياب الكلاب abi komi n'a fɔ wulu ɲin do wulu ɲin de do لسوبها لها في البيان naam لسوبها لها في البيان a bɔɲɔgɔnya kama a ye jɛya la واندمام بعضها لبعض مع إشارة ani a do ka surun ɲɔgɔn na إلى تحقيرها ka fara kɔrɔyali kan ka sɔrɔ a jasili ma ثم ضرب ثانية a ye gosili kɛ siɲɛ filanan la فقال أداء لي منها قصور الروم a ko romiyon ka sɔnkansɔnw bangena ne kabini o gosili filanan na ثم ضرب ثالثة o kɔfɛ a ye gosili kɛ siɲɛ sabanan na فقال أداء لي منها قصور أثناء اليمن a ko yamani etasi wulu sana'ul yamani o etasu bangena ne kabini a la فأخبرني جبريل jibrilu ye n kibariya أن أمتي ظهرت على كل k'a fɔ ko ne ka mantonw ka fanga bɛna yɛlɛ nin bɛɛ lajɛlen kan فأبصروا bɛɛ ka nisɔndiya فقال المنافقون munafiqu ko لا تعجبون aw tɛ filɛli kɛ ka tɔrɔ jɔn ma يمينكم ويعيدكم الباطل a bɛ ka layidu nkalon ni namara la ani a b'a fu la ويخبركم أنه يبثر ما ذكر ko ale b'a fɔ aw ye ko a bɛ fɛn mara n'a y'o fɔ وأنها تفتح لكم ko bɛ dayɛlɛ aw ye وأنتم إنما تعفرون الخندق من aw bɛ ka قبل yɛrɛ ɲini dingɛ de siɲɛ ni se kun b'aw ye kun tɛ nin dingɛ yɛrɛ tiɲɛ ولا يستطيعون البروز hali aw tɛ se ka taa ɲaman yɛrɛ la فنزلت الآية a ye n sɔrɔla ka jigin وكسر صخرة a ye fara in ci بثلاث ضربات gosili saba la من عزم ni kira ka to fanga ye قوة البشرية naam quwwatul bashariya de y'o kɛ o ni mu'jiza fana tɛ kelen ye naam
qul mawla mine kafuye Allahumma ya ni dabama Allahu ni ka badulifin Allahu malikal mulki ya fanga maralba Allah tutil mulka ebe fanga di moma tasha ni yo tigi kanu nae tanzul mulka ebe fanga bosi kabo mabolo tasha ni ya bosili kanu kabo tigi bolo wa tu'izzu man ebe mo bonya tasha ni bo fe wa tudhillu man ebe ma doya tasha ni bo kan ni doya mai biyadika alkhairu hera be de bolo innaka an hera tana gambe hera info ya Allah ta'ala qadiran isibade ala kulli shay'in tembe la jelenga tulijul layla igado gabo be sudon nahari tilela tulijun nahara itledon lillayli sula wa yakhruju al-hayya kawot lebi boye sube na wala no abebe ndi abebe watikele nela ma e sube jidi tlebe nasi tlebe jidi sube nasi ma ala ma sunni tlega hakitu nyona te damfe ga hakitu nyona de nam yakhruju al-hayya ebe nyana ma labo min al-mayyit kabo sula yakhruju al-mayyit nyana ma bo sula igado kavoko fa sedembi bo sefana nam yakhruju al-mayyit ibe sula bo min al-hayy kabo nyana ma la fam fana bibo wala mane yibo kamine fe nyana ma de la wa tarzuqu man ebe mo gersege tasha'u ni o kanu ni gersege ghayri sabi na ma geni sengen foye je den je mo al muasirun ulu be nyebe na kene kande ka fo ko ala be ma gersege ka sala tege ma sengen o kene kan goyo petrol poera ma minu ga dugoro la be munge petroli ya ji goma ji mi mandire wa fo de mago petroli abi bo dugoro jukoro de abone me dugoro jukoro nga wari balade ni ya arabu jamanu dona dala petroli de ya we munge ala foi ulu ere gunda do petroli de ha ala mo were ko lo lu binanu ga masinu ye kana ta sama ka wari bace ka dolu fo jamana nun do ji songo chani taji songo kawa ko dunda o de ko so bita soro jamana nun ko boli fem bela e fanga fam babbe essence motero re ko motero essence motero ro de sira ko re ka moli fa ga mene ay ni tasma do la so mayna barakala nu fo wula fi ta fa parce que sira ko nam takhayal mu'minuna al-kafirina limana jon kana kafiru sumina awliya besile bawi min dunil mu'minina na magan limana jon ye kana kafirke kana ti gundo ka ke gundo e fo nyonye kana yi jigida kan i jigida alaka jigida alaka jamanaw hada arab jamanaw agana fa ba jigida amerike ka wi do we ka a jigida alaka do ato ni jigida kafirka ati boni heraide aw nam waman mawmi yaf'al ne dhalika oyo barakati jigida fe ngorga min tiala na dungewe falaysa o tigira mate min Allah tamin Allah ta'ala la koila illa an mo ko ni ti garanti kono ble ala bi ka kuti yorobolo no borani mi enoye fona ya iri tanga kafir nunye yele tanga la ko ngai o tuqat yele tanga kas musala sikum na fo sigle mu ga jamana gono bi chogodo nam wa yadrukum Allah nafsahu ala bi au baba ala yirenyi wa ila Allah al-masir laban yorobi ga Allahumma qul مولا كفوما إن تخفوما نايفين دغو في صدوركم من بعد سولا أو تبدوا ولا نايا بغا يعلمه الله على بابلا جلين دون ويعلم ما على بفين فانا دون في السماوات نو بسانغولولا وما اني فين في الأرض نو بدو مغولولا الله على قدير سيبادو على كل شيء بلا جلينغا يوم إكادون تعصي تجد كل نفس دومي
nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔli kɛ ما fɛn bɛɛ lajɛlen sara la عملت n'a y'o baara من خير kabini ɲuman na محضرا a bilalen kɛnɛ kan وما fɛn min fana عملت n'a y'o baara من سوء kabini juguman na يود ni n b'a nata لو أن أحدا hali ni dan kun kɛra بينها ale cɛ وبينه ani o baara in cɛ بعيدا n'o ka jan kosɛbɛ يذكر الله نفسه ala bɛ aw bagabagale a yɛrɛ ɲɛ والله Allahu Ta'ala رؤوف hinɛ b'a dɔn بالعباد ni jɔnw ye وال- u ni jiginna tɔn min n'olu kɔ ko anw tɛ boli ninnu bato fo kanu de kama ala ye yalasa u n'an gɛrɛ ka taa ala ma qul mawla mene k'a fɔ u ma إن كنتم ni aw kɛra تحبون الله n'aw bɛ ala fɛ فاتبعوني a ye tugu ne kɔ يغفركم الله ala bɛ kɛ aw fɛ ويغفر naam naam ويغفر ala bɛ yafa لكم aw ma ذنوبكم a ka junubuw la الله Allahu Ta'ala غفور yafabaga don رحيم hinɛbaga don قال nin bɛ min jira an na yan nɔ wala an da ba don ni ala y'o d'a ma donda bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen don ala sɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen n da sɔgɔlen don fo donda kelen minnu ko k'u bɛ ala fɛ minnu ko u bɛ ka fɛn wɛrɛw dɔn u ni ala cɛ ko b'u se ala ma i y'a faamu a fɔ ko o da ninnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen don fo u ka segin ka don ala kira muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ka da de fɛ o da in kelen de yɛlɛlen don wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin o ayi n b'o de jira silamɛya de ye kira ka donda ye sallallahu alaihi wasallam o kumana kafiru mana fɔ k'olu bɛ jow batu ko jo ninnu b'olu se ala ma a fɔ ko jo tɛ se k'u se ala ma madama ni e bannen bɛ kira ma e ma sɔn ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah e ma sɔn ashhadu anna muhammadar rasulullah ma e ko e bɛ ka fɛn ɲini k'o don i ni ala cɛ ko k'i se ala ma o tɛ se ka ɲɛ o ayi mɔɛ foyi t'o la o sira gɛrɛlen don sira min dayɛlɛlen don o de ye silamɛya sira ye silamɛya sira ye jumɛn ye ala kɛra nana ni min ye sallallahu alaihi wasallam o kumana wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ala min ye qur'ana jigin o ala inde ko fɛn min ni kiraw daw ma ko mina n'a ye aw fatantiya ka bɔ fɛn min ma ko o to yen nɔ bon ni nin faamuyara n'a ye nin faamu o la qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni o kuma silamɛ an b'a ɲɛɲini de ka tugu ala kira kɔ sallallahu alaihi wasallam a ka kumakanw na a ka kɛwalew la a ka yamariyaw de ye kumakanw ye a n'a ka baaraw a sabatira minnu kan a ye baara minnu kɛ litashri an ka tugu ala kira kɔ olu bɛɛ lajɛlen na o de bɛ ɲini silamɛw fɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ani waati bɛɛ lajɛlen na an dun b'a a bisigiya walilahi alhamdu an ka jamana silamɛw an bɛ o hakilila kelen ni o taabolo kelen de kan bɛɛ lajɛlen bɛ ka nin de ɲɛɲini ni seko damajira ye o de kosɔn ayiwa a kumana komi n b'a fɔ ye wagati bɛ n ko ahlu sunnati wal jamaa ahlu sunnati wal jamaa olu de bɛ nin hakilila kan o de ye ka ala kira ka ko mafile fɛn bɛɛ lajɛlen na ni a ko an ka min kɛ an seko ko la n'a ko an ka min to yen an b'o to yen nɔ alimami maliku mun balola nin de kan alimami ka fara alimami ba naani to bɛɛ lajɛlen kan wala alimami wɔɔrɔ wala ka fara mujtahidu dɔw kan olu bɛɛ lajɛlen balola ni hakilila kelen de kan bon o sira kan alimami maliki
an bɛ tanbihu kɛ nin yɔrɔ la bari ka sababu kɛ mun ye bilasiralikɛla dɔw kumana yan tɛ dɛ parce que hali sɔrɔ an ka nin arajo yɛrɛ an ye wajulu dɔw lamɛn a sira kan a tigi tun bɛ ka kuma malikiya kan ani maliki ka mazhabi kan mais a tigi tun bɛ ka kuma mazhabi kan cogo min a ma kuma ni tilenya ye quoi a ma kuma ni tilenya ye parce que ale b'a essayer ale bɛ mazhabi kɔnɔ mais a bɛ ka mazhabi kiron ka bɔ ni kumakan dɔw ye bon kumakan ninnu tɛ mazhabi arranger quoi lagosili kumaw de dɔn sɔrɔ min tun bɛ wajulu la chaîne 2 la awɔ n'a sɔrɔ maa min y'a lamɛn a tun bɛ ka fajiri fɛ wala a tun bɛ kuma malikiya ka ni hakilila min ye a ma hakilila tilennen tɛ awɔ hakilila tilennen tɛ parce que munna n b'a ligi ka mazhabi k'a fɔ ko e bɛ mazhabi kɔnɔ bon ko diyagoya ka mazhabi yɛrɛ jɔsenw bɛ wala fɛn ka u bɛ nkalontigiya k'u lagosi ni k'e mujtahidu ye k'e mujtahidu siɲɛ kelen mais ka mazhabi ka fɛn la ko dalu kuma fɛn dɔ bɛ yen ko dalu t'u bolo a la ko wa o tɛ kuma ni dalu ye ko mais o sabutasi de ye ale ka o kuma in ye sabutasi de ye quoi 100%. bon fɛn mɔgɔ min bɛ fɛn kɔnɔ n'o ka b'a lagosi o de ka jugu fɛn ma ka tɛmɛ min bɛ kɔfɛ o de min bɛ kɔfɛ n'o ye min fɔ dɔrɔn mɔgɔ bɛ sin k'a dɔn karisa bɛ tan de nka e min ko e bi k'a kɔnɔ k'i yɛrɛ i dami ka d'a ma k'a sɔrɔ e bi k'a bɛɛ ɲagami voilà taama sali ninnu a t'i ka lagosili dɛ diina défend mana diina dɛmɛni de don a diinu a nasiha diinu a nasiha bon mazhabi kɔrɔ tɛ ko ka kira ta to yen ne ɲɛ tɛ foyi la mazhabi kɔnɔ k'o tɛ kira ta ye ɲɛ tɛ foyi la i y'a faamu bon ne ɲɛ tɛ foyi la k'a fɔ ko maa min b'a fɔ ko n bɛ n yɛrɛ dami ka tɔrɔ sunna ma ko o tigila maa bɛ maliki ka mazhabi ni sunna ye cɛ ni min ye ni ɲɛ to o fɛn na o fɛn tɛ bon a tigi ka kuma kɔnɔna na a ka kuma labanna ka na se fo tijaniya a m'a lagosi dɛ a m'a lagosi nka a ye kuma fɔ kuma min tɛ bonyaba jira quoi i y'a faamu o tɛ tijaniya tɛ taasira wɛrɛ ye o ti ayi a ti k'a fɔ k'o ye a dama taasira ye non ne n'a y'a sɔrɔ maa min y'a faamu o tɛ hakilila wɛrɛ ye o tɛ taasira wɛrɛ ye o kɔni ye barajini sira de ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ tijaniyaw bɛ yen nɔ i y'a faamu tijaniyaw bɛ yen nɔ dɔw b'u bolo jigin dɔw b'u bolo minɛ tijaniyaw la o kɔrɔ o b'a jira aw la de tijaniya tɛ taabolo ye k'a fɔ k'o ye diinɛ mazhabi taabolo dɔ ye ayi non o ye wurudi sira de ye jiidilan de dɔn ani dafaleli siraw dɔ i ni ala cɛ i yɛrɛ ka kɛrɛnkɛrɛn ko la quoi o tɛ k'a fɔ k'o bɛ jate k'o ye dama taabolo ye non o tɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ tijaniya malikiyaw de dɔn dɔw ye mazhabi wɛrɛ mɔgɔw ye dɔw bɛ hakili bon o tɛ o kɔni mazhabi fiqhiya n'a b'o fɔ a kana tijaniya jate a la ale tɛ mazhabi fiqhi ye voilà o cogo kelen de la kumakan ninnu mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ kuma mazhabi kan mais o tɛ a faamu o b'a essayer ka mazhabi lagosi k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la ɲɛ tɛ maa si la an ka dugukolo kan yan nɔ min tɛ mazhabi dɔ la dɔw bɛ mazhabi fara ɲɔgɔn kan dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ o bɛ Muhammad ibn Abdul Wahhab ka hakilila de kan 100% o tɛ se ka yɛlɛma ka bɔ o kɔnɔna na bon ni a fɔra ale bɛ k'a yɛrɛ dami ko ale min ahli sunnati na problème t'a la n'a ye baara kɛ a kɛcogo la problème t'a la an ka lagosili tɛ se a ma mais k'a fɔ k'i dami ka taa o ma o man k'i tɔɔrɔ quoi parce que e tɛ sunna ye ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan o tɛ se ka faamu cogo si la k'a fɔ e de ye sunna ye ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan non o tɛ se ka kɛ ko ka sababu kɛ e b'i bolo minɛ wala e b'i bolo jigin bolo minɛ ani bolo jigin olu fila kilahuma mina sunnati komi n'a fɔ Ibnu Taymiyya ye o sabati cogo min a ko kilahuma mina sunnati mɔgɔ tɛ bɔ sunna la ko i tɛgɛ jigin n'i y'o fɔ dɔrɔn n'i ko tɛgɛ jiginna e kɛra bidaa mɔgɔ ye Ibnu Taymiyya y'o fɔ ka fatawa kɔnɔna na n'a ye mɔgɔ min jɛ i ka segin ka dɔrɔn ma k'a fɔ karisa y'a bolo jigin ko a bɔra sunna la ko e kɛra bidaa mɔgɔ de ye kilahuma mina sunnati voilà bon o sira kan mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko karisa tɛ sunna mɔgɔ ye sabu a bolo minɛnen tɛ o ye fili de ye
walima karsa suna moy sababu lo minanen do e firide wala nga yoro fam quoi ba donc ne ko be mi fe islamo ko nyogo mina o kado dakelen fe ka bo dakelen fe filimi be minga barala anga la tle bil hikmati wala mu'izati rasanati abana nga nyogo lago sil ni nyogo kernu o man islamo ya islamo ma go be fe ngoro la bi min toy aw naam fattabiuni wala ame be kirade ko sallallahu alaihi wasallam mana anganjija ake chuko nyuma alaka no ambela jerema fefe be ani ni ngira nyoro manya ka nyona alaka am anyoro ma jawla agara mo ma fojira na ni kirante muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam sirfiu ambi ko lu minum bonya o ma fojira ni alakirante Allah kuma kalama chuko mi ka fojira na ni alakirante foj bika alakira dorno jirama ame do ke adde min fatra alaka ya fama alaka hinala alaka khabra nuru alaka yamfasa ya rabbi ko wula avion na tlegoina ko kunda nyoronga o mado yela o sera sisan ibe masse batri ka sabi avion ni nyoronche wula afara ko wula watimi nasro wula watla samba so sera o ngana so mo men lobe angana ne otigi ya adangana go tigi bolo ka fo jigina nyoro sabu be direti ga nyoro de wala no jigina ko tigi kala dune ala bebe je ka do ke nam afo Allah nam afi Allah ay alabatu rasula ay alabatu muna fil ahkami al-ijmaliyya kiri bagr maula war rasula likira aga kira labatu in tawallaw bila kam tafsiliya makira faralinde ala kan ka foko ala batu kira batu hoteli anya fa batu fin kelen pedi Allah tabaraka wa taala me kira bu fomuna wa ma atakum ar-rasul fakhzuhu an yudfasa donc ni kira min dama mo fana mina kira batu dela nam fa in tawallaw nu yukodi fa inna Allah kadu ala yuhibbul kafirin ala tikafiru fi inna Allah ta'ala istafa adama alai adama sugande wa nuhan adama ali kirawede kirado hal adam nabiyyun wa rasul am ماذا Adam aya sugandi ni munyede bil islami wan nubuwa war risal dona basgo yahudiya go an ibrahim din ani saga ani yaquba an be uga dinaga ala ni ayan jigi mana miye ala inun sugandi ni islamai annabi miya ni kiraya aw dun aw yahudiya jamakulu aw ti ukadina kan adamu balula duguma kulula san keme kononton ani bioro ay sigi minge arjene anto jati don ani no abi wele nina atogo ya bi ghafar do gafula to ko sakan nam walluki bi nuhi ya wele no sabaka kasunga cha wa huwa min nasl idris nganu ye idris mode undodo lanahu ibn lamik bari no ye afato lamik wa ala ibrahim amoke mutaw shalaq amoke fay idris kumbe nuhu ni adama che nuhu ani adama idris kumbe ulun yonche aw ni adama bora min bina idris am shisha ala mila soma isa le di mana la fendi
shisha na waati jumɛn Adama mana bɔ yen shisha de bɛ yen han a kana n ka durusi ɲagami dɛ n ka laɲini ye min ye dɔrɔn k'a fɔ a k'a dɔn k'a fɔ Idrisi fana tun bɛ yen parce que a ko istafa Adama Nuhan shisha de bɛ yen aya kisa ninnu bɛ yen Adama mana bɔ yen shisha ani Idris naam tɛmɛna ye wa ala Ibrahima ani Ibrahima a ko ala Ibrahima de a ko ala Ibrahima bon ala Ibrahima ye a juman ye Ibrahima yeri de ko dɔ wa e ka ala Ibrahima lajɛ naam وعمر إبراهيم 170 سنة ali ma fɔ ko Ibrahima yeri a ko a dunkew de a ko jatimina ye de ko ala ye u ka diina sugandi o de silamɛ diina ye a y'u sugandi ni nabiɲumiya ye a ko a y'u sugandi ni nabiɲumiya ye u ka wagati danfɛnw kan naam an ka laɲini yɛrɛ min ye yan nɔ ye ala de fɔ voilà tuma dɔ la ala b'o fɛ o kɛ hali jahanama dɔn fana la a ye Firawuna dunkew de fɔ bisimilahi inna Allah Allahu ta'ala istafa Adama ay Adama sugande ani Nuh wa ala Ibrahima ani Ibrahima dunkew wa ala Imrana ani Imrana dunkew alamina danfɛnw kan zurriyatan wa kambe u yɛrɛw de ma kambu yɛrɛw de ma nam alal alamina danfɛnw kan zurriyatan bokolon do ba'daha udo min ba'din bora do de la wallahu ala sami'un meni masadu aliman doni gela do eh ni Imrana ye joni Imrana te flaya Imrana do be no o ye Mariama fay ya fam Imrana do fana be no o ye Musa fay Musa ni Haruna ulu be fato de ko Imran o na kera o Imrana ye ala Imrana o ye kumana Musa fay na kera Imrana do ye o ye Isa ba Mariam o fay nam nga Imran flain samba kele ani sanke mesegi de bu nyonje Imran flain ala Imran sura yere dalime ni ngelemen de law ala Imran ba Imran nye Mariam fa Imran do ya kewe me ugunde ne ugute ugunye kira ugunde kira yo Musa yere fana fa mana Imran hakaza fana gunde kira yo o de ko de kasuru naam bismillah ayulu ka dina sugandi tumami qalat imrana ni Imrana musogo rabbi hanati o de ko za ko ni Imrana ne kasuru nago ala Imrana na dala ka fa Imrana bedum baro ko Isa to Mariam bay donc o de kasuru nam rabbi yani ma inni ne nazartu ma ne fenda fale laka iye fi batni no ben gono barala muharraran ayya khalasile batu kama ya di alama dafale li shari islamela abibe sharia e bara minun ke ala batu femi
mana sariya ye baara minɛ yɛrɛ kɔni ka olu do dafale k'i bɛ duma kan sariya tɛ ban o cogo la naam e ka minɛli kɛ ka min ne la e tigitigi e de ye duwawu mɛnbaga ye e de ye a bɛɛ lajɛlen dɔnbaga ye e de bɛ ŋaniyaw fana dɔn Imran fatura k'ale kɔnɔmatɔ Hannatu in kɔni falamma tuma min n'a ye den jigin npogotigi ye Hannatu ko yaa ne ma ne den jigin musoman ye ko muso don de Ala ko Ala de ye dɔnnikɛla ye ni fɛn ye n'a y'o jigin ale y'a musoya dɔn a jigi dɔn de nka anw y'a dɔn ka ko o don ye ne jumla tun ye itiradiya ka kuma don kuma kɔnɔ ko ne wada ta anw se wale tɛ se ka kalu se ale ka kuma y'o de ye Ala ka kuma de donna a ka kuma kɔnɔ wallahu alam y'aw dɔn nam nka cɛman tɛ komi n'a musoman anw ye muso dɔ ɲini anw ye cɛ de ɲini muso de dira a ma muso tɛna se ka cɛ baara kɛ dɛ dɔ kɔni ye Mariama ka kuma to yen Hannatu ka kuma to yen dɔ ko ayi o bɛ a tɔgɔ ko cɛ bɛ ten ni muso in bolo ko ye Ala ka kuma to yen nam ne ye den tɔgɔ da Mariama de la Mariama batulikɛ muso Mariamu o tɔgɔ dalen bɛ nin de la Mariama o de y'a tilennen ye wa ne Ala ne uizuha ne bɛ den tanga ni e Ala ye a n'a bɔkolo bɛɛ lajɛlen ka bɔ shetani ma ne ye farala bɔnfɛn ye ale y'a den kisi shetani ma ni den jiginna yɔrɔ min dɔrɔn shetani bɛ maga la den bɛ sin ka kulo fo Isa ani Mariama nam Mariama maya mina biqabulin ni minali koye n'o ye minali ko ɲuman ye a y'a lamu lamun cogo la n'o ye lamun cogo ɲuman ye Zakariya ye den lamu mankan caman tɛmɛnen ko o tɛnɛmuso kun b'o bolo banicini kun b'o bolo nam u ye kala ta u y'u ka kalaw fili a bɛnna Zakariya ma kullama tuma Zakariya donna Mariama kan cɛtani kɛlɛso la mihrabu kɔrɔ de cɛtani bɛ kɛlɛso min kɔnɔ Ala bɛ batu yen nɔ nam a bɛ geresɛgɛ sɔrɔ Mariama yɔrɔ o bɛ kɛ o a fɔ ma ko karama Ala bɛ bonya kɛ a ka jɔn ye ka fonɛnɛ jiriden d'i ma tilema fɛ ka tilema jiridenw d'i ma fonɛnɛ fɛ ka jiriden d'i ma jamana kɔnɔ jamana min ni o jiriden tɛ sɔrɔ yen nɔ o ye Ala ka kabako de ye o ye Ala ka kabako de ye Ala y'o de di Mariama ma o ye karama nabi ɲuman kun tɛ koyi kira fana tɛ mais Ala ye nin kɛ a ye mun kama karamatan Ala bɛ karama di a ka walijuw ma fɛn fɛn n'o kɛra mu'jiza ye nabi ɲuman ye Ala bɛ se k'o dɔ kɛ waliju dɔ ye karamatan i y'a faamu voilà o de kosɔn o karama in tɛ dulon ni fɛn kelen ye dɛ a ko ka ca a modèle ka ca mais o kɔrɔ tɛ ko ayiwa kuma na o fana kɛra dama mɔgɔ ye min bɛ se ka ko kɛ hali ni Ala tɛ ayi o tɛ maa yɛrɛ t'o miiri silamɛ t'o miiri o silamɛ t'o miiri mais karama in kɔni k'a fɔ ko i bɛ awa fu de sɔrɔ o la ko ni a do kɛra dɔrɔn ko a bɛ kuranɛ don nkalon dɔrɔn n'o fana tɛ a sabatira k'a fɔ an ka karamɔgɔ dɔw ka ayi to sali la kɔfɛ ni miirila fɛn min na
n'a ye salamu bila a delila cɛla mala delila k'o kɛ a ka kalanden dɔ la u ye salamu bila yɔrɔ min a ko karisa n'aw donna sali la a ye fiqhi kitabu ninnu a y'u datugu sa a ye kitabu datugu sali ni baro tɛ ɲɛ a ye kitabu datugu o karamɔgɔ in ko ale tun bɛ ka masala dɔ de ɲɛnabɔ ale donna nin kitabu in kɔnɔ ka don nin kitabu in kɔnɔ parce que kitabu ninnu durusilen b'ale bolo n'a donna min kɔnɔ a b'a kiiri ta o la a bɛ kiiri ta o la ale dun bɛ sali la sɛgɛn na kɔfɛ miiri dama de koyi nka a ye sɛgɛn salamu bila yɔrɔ min donna o ko a ma ko n'a bɛ sali kɔnɔ a ye kitabu datugu nin ye a fɔ ninnu de ma ko karama nin sɛgɛn na ye nin caman kɛ bi tabaturi maa tɛ se ka nkalontigiya cogo si la bon ne ko mɔgɔ tɛ ko dogolen dɔn mɔgɔ t'a dɔn ko i tiɲɛ dɔn nka ala tɛ maa ladɔnniya ko dogolen na a ye nkalon tigɛ ko nin nkalon ye ko a tɛ maa ladɔnniya ko dogolen na fo kira a ye nkalon ye maa t'a dɔn a yɛrɛ ma maa tɛ fɔ maa si ma ko ye ko dogolen dɔnna ye ko dogolen dɔnna ye ala de alimul ghaibi o de ye ala ye nka ma mu'allamu ghaibin o tɛ ala ye dɛ ayi mu'allamu ghaibin ala ye min ladɔnniya la ala kɛra ko ittaqu firasal mu'min fa innahu yadhur bi nurillah wa kana fil ummati muhaddathun in kana fi ummati fa umar minhu umar ibn khattab kuma bu kalama jogo ci ci salum falen wala naam o karmaju ya miri yakuro ala ka babu nda yoro wala nya fu jomo chama ni geram chama miri gorda ko nam qala ago ya maryam ayo anna ya cho jumai laki hadha nimbiye nimbomi nam qalat maryam go huwa ago ni minyi ni ago minyoyi min indillahi abura la diro inna allah ala bin annema nai kabar jinana inna allah ta'ala yaqman ala bi mo gersege yashau na yo kanu na wajini sengenye ay mangana bila dakar na gaji ay mangana bila nam hunalika ala bi nanai kabar jene nam hunalika yenno da zakariya rabbahu zakariya ya amma wele zakariya ya don ka wo seba nalika ni fin a waati dana la wo seba de nalika ni den hali ni si korobera o ti dlon ni mana jiɲɛ dungo ka dɔnnu ye nam qala zakariya ya amma wele qala zakariya ko yani ma eka dendi walima eka soninge nema kawiro denna no e denyuma nyemi senale do innaka tigi sami'ud du'a ede du'a umma ka jabi fanadatu al malaikatu malaikau jibril ya wele kasuru ale jubado yusalli abala kasali mihrabi misri ka mihrabula anna allah kafa allah ta'ala yubashshiruka ala bilan soja bi yahya musaddiqan ala kani manu chintu ya baye kalimatin ni kelemai allah no bi boala yoro sayyidan ani akibike kuntugiye rasulan ani balibaye kabu musuma annabi manye kabiri manyi maundoye ay madil gala ku tage fiu amma hamina yiri qala zakariya ko rabbi yani ma ana chugo jumainde lasa yakunu ghulamun ni kamale nimbike li ne bolo wa balani al-kibar baati si kuroba ya seranima umrati ayala wele ala e garanti taga do jabi abi ke nyemi ma abi go de nyingali ke sisanno umrati ne muso akhirun e kuna e wala buruge kuna de wala
abanaga dengolo bali muso min da hayde afo go akh nam asitera sambi gono don segima nere sisera sangemeni mugama qala alago kadhalika ujuwendela Allah ta'ala yaf'alu ma arabi fembara yasha na uyaja qala zakariya ko rabbi yani dabama ij'al li ayatan ikataman sekene qala Allah ta'ala ko ama ayatuka eka musuka kono tali tamansin alla tukallima an-nasa wede ika banga mawkuma nyoya salasata ayyam ile saba illa ramzan lide kasinga decision da ka abi ala bina iladi kwa ashabu la hawal bi ko lu doye la bina ila dron bisinga wa décourager mago kuma nyawala ka mago kuma nyawala to yire mate nam wa dhkura rabbaka chetigudo ka foku bisinga korda koro ka singa karaba non na la nanu ma domin dura bike ka ta makin dabon kama eki magofo kafiran chayalila sabbi iga sunalige bil ashi yula daniye ani soma daniye ega tuma taze alatil malaika mami ni malika ukono jibrilu ya maryam yo inna allah ala istafaki ala isugandi wa tahharaki ki senuya kabo jeuga malima ki fasaya musu toye bari ayi fasaya ala lisal alamin jamana den muso bela jelenga ya maryam fudlan nisa bint imran fa fatimatun farijatun summa man qad barra Allah ya shatu nam ya maryam yo eka batulike rabbiki imanye wasujudi ika sujudi biyaye warkai ika rugo kyaye marraki kafara rugo bauga zalika ufolio min amba'i kamin zakariya uga gonye ni maryam ga gonyola min uli ko dogolengi bariya udode nuhi ambo wayi ilayka kana mamru lamini ma ma kunta mamru lamini mage ladayhim uyara iz tumami yulquna aqlamahum buka kalamu fili ayyuhum yala ukele yakfulu maryama no debe maryam lamo wa ma kunta make ladayhim uyoro iz tumami yaqtasimuna no bekele iz tumami قالت الملائكة malika ugo يا مريم maryam yo إن الله Allah ta'ala يبشرك abila ni soja بكلمة ni kelema ye منه kabahirun اسمه otogo المسيح dembar galenye عيسى isa de kodo ابن مريم maryam den وجيها lahorama moye الدنيا jin gonu nabi miyaye والآخرة lillah ni suran lidon daraja chamaye من المقربين abe wili masurun do yala yoro يكلم الناس abe ma hukuma nyonya بالمهد bamnan gonna na dimzenama وكهلا ana ajikoro balama الصالحين abe wili manyuma undo قالت ago ربي yani ma أنا ni minhu ingorote ko ala dodonde ambo foko pepper latige foyti ala doy fo mo go fam foyte ko ala doy ala mubayinul khalqi ala naga dan fum fole mi ngongo ti fangale refe na fara ko isa konno noro do kabala yo o en noro dan fende na fara ko muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ya da kamna kan noro la non be noro dan fende ka fo muhammad farla kabala erel jati no tere ay wala bonni iye sufiyo ko kuma ulaje aywa toujours aka fam ukala nyini te ka fo ko foi fendo e ala do wala fendo farla kabal non ya fam ko kuma ula ni ma jetima abiki kono ko ukala nyini do mazhabu do ko hululiya kavala be jigin fewno yado nazaro ko tabulo do kavala be jigin fewno
ko nin bɛ se ka wele ko ala nin bɛ se ka wele ko ala ayi o tɛ silama t'o fɔ kɔ ala tɛ jigin fɛn na fɛn yɛrɛ tɛ jigin ala la ala fɔ ni danfɛnw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ lamiyali de wala min lati wala a ma bɔ fɛn na fɛn ma bɔ a la to de kosɔn ni aya in dɔw tun b'a fɛ ka karamɔgɔ dɔ tromper n'a ye nasarakɛ don ale nana Rashid yɔrɔ la Haruna Rashid a y'a la Hasan ibn Ali a y'o sɔrɔ a fɛ yen nɔ nasarakɛ in ko kalifa Haruna Rashid ma ani dɔnnikɛla in ma i k'a dɔn ko aya dɔ bɛ ala ka kuma la ko b'i kanna ko Isa ko ni do ka bɔ ala yɔrɔ k'a bɔra ala la ko a ma o ye aya jumɛn ye nasarakɛ ko a ko ala bi i nisɔndiya ni kɛlɛma ye ka bɔ ala yɔrɔ ko min kɔrɔ ye ko ala do dɔn ko b'a jira de k'a fɔ do dɔn ka bɔ ala la cɛkɔrɔba in ko ni min kɛra yan nɔ tile tabi'i de dɔgɔnkɛ ye a ko min fana b'o o cogo la Allahu Ta'ala kuma la ko ala ye fɛn kolo aw ye min bɛ sankolo la ani fɛn bɛ dugumakolo la ko a bɛɛ lajɛlen kolonna minnu ko a bɛ bɔra ala de o bari faranfasiya tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ nasarakɛ in a man kun taara a silamayara kalifa in ye cɛkɔrɔba in bonya sirifikɛ in bonya nam Mariam ko rabbi ne ma anna yakunu waladun anna cogo jumɛn de la yakunu waladun ni den bɛ kɛ li ne bolo walam yamsasni basharun farikolo gange dun ma maga ne la qala a ko kadhaliki a ko cogo kelen de la Allahu Ta'ala yakhluqu ma ala bi fɛn baara yasha'u n'a b'o kanu n'a y'o kanu yakhluqu ma ala bi fɛn da yasha'u n'a y'o kanu idha qada amran ni ala ye ko min gere fa innama yaqulu ala b'a fɔ de lahu o ma kun ike fayakun a bi sin ka kɛ yu'allimuhu al-kitaba an b'a ladɔnniya sɛbɛnni na wal hikmata ani kodɔn na wat tawrata ani tawreta la wal injila ani linjili la wa rasulan an b'a kɛ kira ye ila bani israila ka dɔrɔ Israɛl denw ma anni naam a kumana sisan a nana Isa yɛrɛ nana yɔrɔ min a commencé ka kuma kabini a denmisɛnnin ma ani k'a fɔ ne Isa ye a b'a di ne nana aw ma ayatin ni tamansen ka tiɲɛ kan min rabbikum ka b'a ma yɔrɔ inniya o tamansen dɔ ye k'a fɔ ne akhluqu ne bɛ jateminɛli kɛ lakum aw ye min at-tin kabini bɔgɔ la hayati at-tayri komi kɔnɔ cogoya fa anfukhu n bɛ fiyɛli kɛ fihi o la yakunu o bi kɛ tayran panbaga ye bi'idhnillahi ne ala ka diɲɛ ka panko kelen dɔ n'a binna yɔrɔ min a bɛ sa yen nɔ a tɛ fara ala ka danfɛn kɔ dɛ ayi hali ni minnu y'a kala kɔnɔ ye a ka kɔnɔya dan ye panko kelen de naam n bɛ awa fiɲɛtɔ min ni ɲɛmana ne b'o kɛnɛya hakima fiɲɛtɔ min ni ɲɛmana o bamanankan ni ɲɛ yɛrɛ mana fiyewu tɔ misirima o jama de fiɲɛtɔ bɛɛ ye misirima de misirima kɔrɔ ye fiɲɛtɔ de ye misirida la bamanankan mɛnna tɛ ntɔgɔbɛ fiɲɛtɔ min n'a ni ɲɛmana o ye ntɔgɔbɛ ye baba ali morgan ma 72 minnu bɛ ka lamɛn kɔfɛ n'u b'a fɛ k'u sen don an ka masala ninnu na
bisa ka weleli kɛ o lemuru nam kulukulu bati yaji hingaran benta asuna ngana hingaran benta ke kebra keno kulukulu bati kendi ndame Seu Galbião de Bonangame. Seu Galbião de Bonangame. Kulukulu bati. A folo ko to bajo. Bajo. Jina wala ligela. Jina wala ligela. Ko ce fajara a ke fajara ne ba sunan na'am bismillah wuro lakima ambe ubiro lakima nyenta mana kulukulu bajo to ambo kenya ko isa ko ale bo kenya wala burasa ani bagito bagibe mamina oyele mata bagi ala bagi khussa bi zikri lana mada o bana flying kene amandi parce que bagi nale bila ale de be catholique am osu fon tike nam oyele mata ko ay keneli ke le kelen gono babi durula idwawi babi nam oyele mauta mesu la nyanamaya bismillahi ni alaga nye rabbikum miaw kibaruya bima ni fenye takuluna nabo dun wama ni femi tadakhiruna nabo lasagu fi buyutikum akasogon nawla innal ayatan jambi malalemba akasogon kasomo ubika aba fa nyona debisoma ko awe mundu bi kasomo ni mu bolo sokoi debisem bina faw ba fu ko abana ko jenya fe ko ni mamulo ko isa dia fu femfe ne abu kaso manyi fu o kera sabe o debisem o dara la katafi nam innal ayatan igado tamansibe bizalika o fole inna lakum awi gafuni nikira anila ala bi nyon galama kuntum na o gera limana bawe ni limana ko bawma musaddiqan ani nana o ma chinti ya bae bima fenye yadayya nembenye gorlala tawrat kamini tawre dala illa ba'd ani yala sanna fendo ladaga lakum awi hurrima nugunyo haramu ya alaykum auga wajdukum dige ani kono nam wajdukum nanauma ayatin ni tamansi rabbikum kabamaru Allah aisra alanye fati'un agambatu Allah Allah ta'ala rabbi ale de nemmai rabbukum ani auma abudu ayabatu hadha ni nyamara fin siratun ni stratege mustaqim na atlenendo falamma tumami asa isa ni isa somina minhum kamina ga mogola al-kufra kafiri ala ala asomina kafo uba fi ka ba'ama nam ala ago man jonde ansari ne deme mawe allahi kada ala ka dina deme nima ala al-hawariyuna sininje ngolaw go nahnu ansarullah an ya daga dina deme mawe de amanna badnunu gunye mowe hukumbe fininje ko de la walma hukumbe jege monde la isaye bawa danfere mina ka kabako jira ula jege munina ka jege mina uluka le jati chamo to nyon soro donc ya don ka foko ja chintigi do
nam آمنا an liman yara بالله ni ala ye واشهد e yɛrɛ ka seedeya بأننا k'a fɔ anw مسلمون an ye silamɛw de ربنا ya amma آمنا anw liman yara بما ni fɛn ye أنزلت ne y'o jigin واتبعنا الرسول an tugura kira ko واكتبنا ko ka anw sɛbɛ مع الشاهدين ka fara seedew kan ومكروا u y'u ka dabali dilan ومكر الله ala fana y'u sara والله ala خير الماكرين saralibagaw bɛɛ la ɲuman don إذ tuma min قال الله ni ala ko يا عيسى isa yo إني ni ala متوفيك ne ye e ni minɛbaga ye ورافعك i korotabaga de ye n ye إلي ka na n ma ومطهرك i seneyabaga de ye n ye من الذين ka bɔ mɔgɔw ma كفروا maa minnu gafiriyara وجاعل الذين maaw kɛbaga de ye n ye اتبعوك maa minnu tuguri i ko فوق الذين maaw sanfɛ كفروا maa minnu gafiriyara إلى يوم ka القيامة taa kiyama jo don ma ثم ka segin إلي مرجوكم aw seginyɔrɔ bɛ ka na ne ma وأكون ne bɛ kiiri tigɛ بينكم aw ni ɲɔgɔn cɛ فيما fɛn na كنتم ne aw kɛra تختلفون n'a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o فيه la فأما الذين an mɔgɔ minnu كفروا n'olu gafiriyara يعذبهم ne b'u ɲa o lazaba عذابا lazabali la شديدا min ka في gɛlɛn الدنيا diɲɛ la yan nɔ والآخرة ani lahara la وما من ناصرين a ma wuli dɛmɛbagaw la لهم u ye فأما الذين an ma mɔgɔ minnu آمنوا n'olu limaniyara وعملوا الصالحات n'u ye ɲumanw baara ونوفيهم an أجورهم bɛna olu dabɔ u ka saraw la والله Allahu ta'ala لا يحب الظالمين dendonikɛlaw fɛ ذلك inni mutawaffiq Qurtubi lajin na mutawaffiq ma maana mutawaffiq ako jamagulu ko kamini maana dugew la Allahu yatawaffa lanfusa nam fi manamiha hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha Allah yatawaffa lanfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha idhan yatawaffi yakunu fi an-nawmi kama yakunu fi al-maut tawaffi tilabla fatuli dam kelen pew kan tawaffi bi se ka fo sayala a bi se ka fo sinogo fana la ni qur'an ne si ola ni tawaffi isa ni ala ko ni mutawaffiga o koro jumay nam huwa ala taqdim wa ta'khir ako amako be blanye ali ya kharal dema لأن الواو bari wawu لا توجب الترتيب ate tugutuguli jira والمعنى kuma in koro minye إني رافعك إلي ne ikorda bade kanama ومطهرك من الذين ne sune bade ka umma كفروا ma minun kafirara ومتوفيك بعد إنزالك ane inni min bade nye nam بعد إنزالك من السماء ijignen ko kabo sanfe كقوله ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى ako comme Allah tabaraka wa taala takhidimu ta'khiru bike aka kuma kana chomi ako na walawla ولولا كلمة سبقت من ni ربك kelema de kunte no kona kabe maro لكان لزاما kol ya ngada wajal musamman kun takhidimu ta'khiru bo yorofana la وأجل مسمى naam takhidimu ta'khiru bi والتقدير ako jadimina ولولا كلمة سبقت من ربك naam وأجل مسمى لكان لزاما la kana li zaman kun naam naam وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار نعم ikado ga fo isaka kibare kummi bi wati koronendo do ngora mi sai ka torama mo ka nyin ngari ka chala ko subi
an tɛ kunfɛ kuma fɔ a la a ka d'an ye an ka kuma pɛrɛla tigɛlen fɔ bɛɛ k'i ka tata ta ni Ala sɔnna ma. Naam. Zalika. A ko min y'o ye. Natiluha. An b'a kalan. Natiluhu. Natluhu an b'a kalan. Alayka. Imam lamini kan. Nalayati. Mini ayaw la. Wazikri. Ani kofoli la. Alakimi. N'o kiiri bɛnnen dɔn. Inna masala Isa. Isa ka misaliya. Inda Allahi. Ala yɔrɔ. Kamasali Adama. A bi komi i n'a fɔ Adama misaliya de. Khalaqahu. Ala y'a da. Min turabin. Kabini buguri de la. Thumma. Ka segin. Qala. Ala ko. Lahu. Ama. Kun. Ike. Yakun. A bi kɛ. Alhaqqu. Tiɲɛ. Min rabbika. Kɔrɔ ma de yɔrɔ. Fala takun. Yaaseri kana kɛ. Minal mumtarina. I kana mɔgɔw dɔ ye. Faman. Mɔgɔ min. Hajjaka. N'o y'i sɔsɔli ɲɔgɔnya. Isa la. Min ba'di ma. Fɛn tɛmɛnen kɔ. Jaka. N'o nan'i ma. Min al-ilmi. Kabini dɔnni na. Faqul. I k'a fɔ o ma. Ta'alaw. Aina. Nadu abna'ana. An k'an denkɛw wele. Abna'akum. Ani aw denkɛw. Wa nisa'ana. Ana muso. Wa nisa'akum. Ani aw muso. Wa anfusana. Ana aw yɛrɛw. Wa anfusakum. Ani aw yɛrɛw. Thumma. Ka segin. Nabtahil. An k'an dama kasi. Wa naj'al la'natallahi. An bɛ Ala ka dangali kɛ. Alal kazibina. Nkalontigɛlaw kan. Hadha. Alakira ye Najirana jamakulu wele. Tuma min n'u y'a sɔsɔ. U ko ayi de, a ye to an k'an ka ko lajɛ. Kɔfɛ an bɛ na. U ka hakilila ɲuman ko aw y'a ka nabiɲuman dɔn. Maa o maa nabiɲuman danga ɲɔgɔnya fo ka halaki. Mana a ye foli di cɛ ma gafara ala. Naam alakira ko n bɔra. صلى الله العظيم وبالله رسوله الكريم ونال على خلقنا